Sanayɛlɛ kalanso o nasira fɛ an bɛ an da don o fana na. Tuma min na Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw ni u ye jamana sɛnsɛn ka lase a ka yɛrɛma hɔrɔnya ma san 1960 o tulafin kalo ni u ye san kalo 9 tile 22 don ye. Sanayɛlɛ kalanso kelen pe o kun tɛ Mali jamana kan a wagati la. Nga Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw u sera ka sanayɛlɛ kalanso ba minnu dayɛlɛ Mali jamana kan. Fanga talen na olu fana danna tigɛlen filɛ nin ye. École normale supérieure ni u ye UNSIP ye. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw y'o dayɛlɛ ka na se ENA ma ka na se ENI ma. Kalansoba min fana bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔw bɛ taa u ka dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ yɔrɔ min na, Modibo Keyita y'o o gabakurun fɔlɔ k'o da ka bɛn ni san 1968 o taraba kalo ye n'o ye san kalo 3nan ye. Nga ka sababu kɛ kafojaso ye, kafojaso min ni o nana ka na kɛ Musa Tarawele ni a nɔfɛmɔgɔw olu fɛ. Min ye yɔrɔ in yɛrɛ dayɛlɛli ye ni o ye école de médecine dayɛlɛli ye, o ma se ka kɛ Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw ɲɛna tun. O bɔlen kɔ ye IPRD Katibugu, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw u ye o dayɛlɛ san 1962 o kungo dibi kalo n'o ye san kalo 4nan tile 17nan don ye. Modibo Keyita a nana ka na sanayɛlɛ kalansoba dɔ kurunbɔ karili k'o kɛ jamana kɔnɔ ani a taamaɲɔgɔnw ni o ye école de journalisme ye ni o ye kibaru carilaw olu bɛ taa kibaru carili baara kalansoba min na. O bɔlen kɔ yen san 1964 Modibo Keyita ale nana sanayɛlɛ kalansoba min bɛ yen ni o bɛ ɲininiw kofɔ dɔɔni ko nasira fɛ n'o ye bloc scientifique ye Ntominkɔrɔbugu. A nana ka na o yɔrɔ fana k'o jɔ k'o dayɛlɛ ka bɛn ni san 1964 o kungo kalo n'o ye san kalo 2nan tile 14nan don ye. An ka jamana faso Mali o sanayɛlɛ kalandenw minnu bɛ kalan na ani minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'u tilalen bɛ kalan na n'u bɛ baaradege la n'an k'o ma ko étudiant et stagiaire. O mɔgɔ 1000 ani kɔ olu bɛɛ lajɛlen taara ka taa dɔ fara u ka dɔntaw kan jamana kɔkan na u ka kalanbolo faraw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na san damadama yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔn ni ŋaniya ɲuman bɔra olu de yɔrɔ. Tuma min na ni a ye wulikajɔ k'o kɛ min ye Faransi ye o n'a ka nantigiw ka olu gwɛn k'u labɔ an ka jamana kan. Ale nana ka na faso nantigikulu yɛrɛ ka o sigi sen kan. Min ye o sigili sen kan ko baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ k'o kɛ an ta ye. A nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1961 o binawulen kalo o tile 20nan don n'an k'o ma faransikan na ko 20 janvier 1961. An ka nantigikulu a y'o sigi sen kan ani a taamaɲɔgɔnw. O baaraw kɛlen kɔ Modibo Keyita a nana ka na sanayɛlɛ kalanso dɔ ka o dayɛlɛ nantigiw olu tɔgɔ la ni o ye école militaire inter arme EMIA n'o filɛ nin ye Kulikorokaw olu fɛ yen ka o kɛ ka nantigiw ka olu jansa u ka lakololi fo kana a ɲɛsin u kalanni ma ka taa se kalanko yɛrɛ dan na. Modibo Keyita a ye nin kɛ nantigiw ye ni o ye an ka sɔrɔdasilakaw ye. Modibo Keyita a sɔrɔla o la ka i ɲɛsin kɔrɔyan fanfɛ jamanaw olu ma walasa an bɛ se ka senkɔrɔma tintin minɛnko la cogo min na ani an ka nantigiw olu bɛ se ka kalanjɛlen ka o sɔrɔ kɛlɛkɛ pankurun olu bolili la cogo min na fo kana se kɛlɛkɛ minɛnw olu labaarali ma walasa min ye jamana ani jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ye olu bɛ se ka lakisi cogo min na olu bɛ se ka latanga cogo min na. O la yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw u y'u ɲɛsin Rusi jamana la ani Chinois jamana ani Tchécoslovaquie jamana ni o nana ka na cɛci nin wagati laban in na ka kɛ jamana mɔrɔɲɔninw caman ye. Wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ n'o jamana tɔgɔ nana ka na kɛ ko République tchèque ni ka kuncɛ ni Bulgarie jamana ye. Jamana belebele ninnu kofɔlen filɛ nin ye. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw nana ka cidenw bila ka taa ni jamana kofɔlen ninnu olu kan. Min ye Tchécoslovaquie jamana ye ale kɔni de teliyara ka Mali ka welekan ka jaabi a don kama ka da kan minɛn minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu nana ka na sɔrɔ olu fɛ. République tchèque ale ye o minɛn ninnu ka olu bila ka taa farafin dugu dɔ la ni o ye Colombechari ye. O dugu min kofɔlen filɛ o ye o bɛ Algérie fɛ ka sababu kɛ a wagati kama a kun tɛ se ka na Laginɛ fɛ kamasɔrɔ sira kun tɛ ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛ minɛn girin ninnu bɛ se ka boli min kan ka da kan minɛn ninnu yɛrɛ girinya kosɔn a kun tɛ se ka na ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Min dun fana ye ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ fana ye gɛlɛya kun bɛ o la ka da kan a wagati y'a sɔrɔ min ye Faransi ye ale bolo ani Côte d'Ivoirekaw bolo o dilen kun don ɲɔgɔn ma kosɛbɛ kosɛbɛ min fanga kun ka bon. O ka bɔ yen fana tuguni a kun tɛ se ka na Senegal jamana yan fanfɛla fana fɛ o wagati y'a sɔrɔ fana ani Senegal jamana kantigi min kun bɛ a don kama ni o ye Senghor ye ale kun ye i kɔ don an na fédération o cilen kɔfɛ. O la nin lahalaya ninnu bɛɛ lajɛlen faamunen kɔ
Tchécoslovaquie jamana fɛ u ye minɛn girinma ninnu ta kana u jigi Algérie. U nana kana jigi Algérie kuma min na kunnafoni taara ka di Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw ma ko minɛnw sera Algérie jamana kan. A wagati kama min ye kɛlɛkɛcɛ jolen saba bɔ ɲɔgɔn ko ye, Modibo Keyita nana kana olu ɲanatɔmɔ ka olu bila n'olu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'olu bɛ minɛn girinma ninnu boli cogo dɔn wa a faamuyali ni a kalan bɛ u la. Olu sɔrɔla u la ka taa Algérie jamana kan ka minɛn ninnu ka a dɔni dɔɔni kana ni a ye. N'u ye kalo kelen bɔ ɲɔgɔn ko kɛ u bɛ kana ni minɛn ye, u bɛ kalo kelen wɛrɛ kɛ k'u lafiɲɛ bɔ. U ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dɔni o cogo la ten dɔɔni ka bɔ ni a ye Algérie jamana kan ka na n'a ye an fɛ yan. Wa min yɛrɛ fana ye Algérie jamana ye, ale de ye a ka yamaruya di a don kama ko an ka kɛlɛkɛ minɛn girin ninnu ko a ka tɛmɛ a ka jamana kana na wa an bɛ se ka taa yen hɛrɛ ni lafiya la. O kɔfɛ minɛn wɛrɛw fana bɛ yen minnu ni olu nana ka bɔ Rusi jamana kan. O la mɔgɔ faamuyalenba minnu bɛ yen n'olu bɔra Rusi jamana kan ani Tchécoslovaquie jamana kan, o mɔgɔ faamuyalenba ninnu olu nana minɛn minnu bɛ yen n'o ye minɛn kura ninnu ye ni an ye olu san. Ni dɔw fana bɛ yen n'olu nana kana di an ma Tchécoslovaquie jamana ani Rusi jamana fɛ. O kalanfaw n'an ko ma ko instructeur militaire, olu nana fana an ka sɔrɔdasiw caman bɛ yen kana olu labɛn ka u kalan Bamako yan minɛn ninnu o labaara cogo la. Minɛn minnu ni olu dɔnina ka bɔ Algérie jamana kan kana ni a ye an ka jamana kan. Tani ka segin siɲɛ 5 bɔ ɲɔgɔn ko de kɛra walasa a minɛn yɛrɛ a ka se ka ban dɔnina Mali ani Algérie olu ni ɲɔgɔn cɛ. A wagati kama minɛn ninnu nali la a kɛra kabako ye wa a kunnafoni carila farafinna tilebiyan fanfɛ bolo bɛɛ lajɛlen de la. Wa jamana foyi tun tɛ yen farafinna tilebiyan fanfɛ bolo fɛ min tun bɛ se k'a fɔ k'a b'i sanga Mali la a don kama kɛlɛkɛminɛnko nasira fɛ. Ka d'a kan lakalita sɛbɛn yɛrɛ dɔw bɛ yen a wagati kama olu ye a yira k'a fɔ ko minɛn min bɛ Mali bolo bi ko a ɲɔgɔn ka dɔgɔn farafin jamana bolo, farafinna tilebiyan fanfɛ bolo yɛrɛ tɛ, a ɲɔgɔn ka dɔgɔn farafinna jamana tɔw olu bolo. Ka sababu kɛ minɛn yɛrɛ a caya ye ani ka sababu kɛ minɛn yɛrɛ barika min bɛ a la. A wagati kama Senegal ani Côte d'Ivoire olu minnu ma sɔn abada an ka minɛnw ka tɛmɛ u ka jamana fɛ ka sababu kɛ Faransi ka papali ye, olu yɛrɛ ye minɛn ninnu kibaruya mɛn tuma min na jasiran donna u la fo ka taa fɔ ko a to ten. O de kama seere dɔ ka kuma na o ye a jira k'a fɔ ko an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya seli dɔ fɛ ko Ala ma hinɛna Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw na ko u ye Félix Houphouët-Boigny ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u y'a wele ka na o yɛrɛma hɔrɔnya seli dɔ la ka a sigilen to min ye Mali kɛlɛkɛminɛnw ye u ye a daminɛ ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ. A sigilen tun bɛ Modibo Keyita o kinibolo yan fanfɛ bolo fɛ. A ye a da jɔ Modibo Keyita tulo kɔrɔ ka Modibo Keyita ma ɲininka ko i bɛna mun kɛ ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na. Modibo Keyita ye a jaabi k'a fɔ ko minɛn ninnu wa ko fɔ ni mɔgɔ min siranna a ɲɛ k'ale ma dɔn u bɛ jɔrɔ kun bɔ cogo min na ko jamana ni makarani de ka kan. Kabini a y'o fɔ yɔrɔ min na min ye Félix Houphouët-Boigny ye a ma kuma minɛnko ninnu kan tuguni, a y'a ta tɔ kɛ u filɛli ye ani yɛlɛmisɛnnin. Wa mɔgɔ minnu bɛ yen a wagati kama fɛnɛ ni olu nana kana kalan nin kalanfa ninnu olu fɛ n'o ye Rusi jamana ani Tchécoslovaquie jamana mɔgɔw ye. Mɔgɔ minnu ye kalan sɔrɔ wagati la olu de fɛnɛ kɛra pankurun bolilaw ye minnu ni olu ɲɔgɔn dɔgɔyara farafinna yɛrɛ kuru kara kɔnɔna na. Tilebiyan fanfɛ bolo yɛrɛ tɛ tuguni k'a sababu kɛ u ye pankurun o bolicogo u y'o dɔn, u ye kɛlɛkɛminɛn ninnu labaara cogo dɔn fo ka taa fɔ ko a to ten. O kɔfɛ fana min ye Chine jamana ye ale yɛrɛ fɛnɛ ka dɛmɛni o fɛnɛ nana ka na se Mali jamana ma ka Mali jamana kɛlɛkɛminɛnko nasira fɛ ka kɛ jamanaba ye min ni a masirannen kun don fo ka taa fɔ ko a to ten. Min ye jamana yɛrɛ tɔgɔw ye sa ka sɔrɔ o la ka kɔbaw ani babaw ka olu tigɛ. Diɲɛ seleke naani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ siratigɛw la Modibo Keyita ni a ka fanga n'o y'a taamaɲɔgɔnw ye u ma to kɔ abada adamadenw ka hakɛw olu lafasali la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye Asie gun o kanna ye jamana min bɛ yen n'a bɛ wele ko Vietnam. Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw fo kana se a ka ciden tɔw ma u ye lafasali kɛ Nations Unies o laseli kɛ kɛnɛ kan kosɛbɛ ka a ɲɛsin ko bɛnbali damantan minnu bɛ yen, ko bɛnbali caman min bɛ yen ni u bɛ ka taa k'o da fantan jamanaw ani dɛsɛbagatɔ jamanaw kan. Tuma bɛɛ ani wagati bɛɛ Modibo Keyita ka fanga a ye laseli kɛ ka o jamanaw ka olu dɛmɛ. Wa min ye Vietnam jamana kɔnɔdenw ye olu caman yɛrɛ tun bɛ faso Mali kɔnɔna na Modibo Keyita ka fanga kɔnɔna na. Modibo Keyita kumana fɛnɛ Kore jamana fila ni o ye Woroduguyan fanfɛ bolo ani Kɔgɔduguyan fanfɛ bolo ye olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na hali n'a sɔrɔ o baara o ma se ka kɛ nka Modibo Keyita y'a ka ŋaniya ɲuman jira ka ɲɛsin o ma. O ka bɔ yen fɛnɛ
Alman jamana fila n'o ye RDA Allemagne ye ani RFA Allemagne olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kɛ jamana kelen ye. Modibo Keyita n'a nɔfɛ mɔgɔw kumana ka laseli kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Hali n'a kɛra k'a fɔ ko a salen kɔfɛ o Alman jamana ninnu olu nana ka na fara ɲɔgɔn kan ka daminɛ san 1989 kana bila san 1990 la. O ka bɔ yen fɛnɛ Chine jamana kɔnɔdenw ka hakɛ laseli caman kɛra fɛnɛ ka a ɲɛsin olu ma fo kana se Rusi jamana yɛrɛ fana ma. Siya woloma fanga jugu min tun bɛ Afrique du Sud o jamana kan Mozambique ani Zimbabwe o kɛrɛbɛ tɛ. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn ye o kɔn fo ka taa se kɔnni dan na. Angola jamana o bɛ ten. Rhodésie n'o bɛ wele bi ko Namibie o sen bɛ a la kana se Congo ma ɲinama kɛ Maroc ani Sahara Occidental o kibariyaw ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra lahalayaw ye. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw da ma dogo min na u ka waati kɔnɔna na. Wa Modibo Keyita a ka fanga bin don fana a kɛra kinigini donba de ye ni jamana kɔnɔdenw kofɔlen ninnu olu fɛ. Ka tali kɛ baarakɛlen ninnu olu la. N'i ko k'i bɛ a bɛɛ lajɛlen bakuruba fara ɲɔgɔn kan yani an da ka don lɔnni ko o la ni o ye culture ye. An bɛ se ka fɛn min fɔ o de ye k'a fɔ ko kɛnɛyaso belebele minnu bɛ yen ni hôpitaux Modibo Keyita ani a tamaɲɔgɔn san 8 kɔnɔna na ka daminɛ san 1960 kana bila san 1968 na. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn u ye dɔgɔtɔrɔso belebele 10 ka o jɔ n'an ko ma ko 10 hôpitaux. O ka bɔ yen joli furakɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tun bɛ togodaw la fo kana se duguba kɔnɔnaw ma n'an ko ma ko dispensaire. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn u ye o 300 de jɔ. Tanba minnu bɛ yen ni o bɛ kɛnɛya ko kofɔ n'an ko ma ko centre médicaux. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn u ye o 45 de jɔ jamana kɔnɔ. Musow bɛ u yɛrɛ masɔrɔ yɔrɔ min na n'an ko ma ko maternité. Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔn u ye o 60 de jɔ Mali kɔnɔ san 8 kɔnɔna na. U tilara fɛnɛ faso ka furafeere cakɛda dɔ n'an ko ma ko pharmacie populaire ka o kɛ jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la. Wa min ye o pharmacie ye n'o ye furafeere yɔrɔ ye o bolofara misɛnninw o tun bɛ togoda ninnu olu bɛɛ lajɛlen na ani dugubaw bɛɛ lajɛlen na. A tilara fɛnɛ ka kalanso dɔ ka o dayɛlɛ. Kalanso min ni o bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kalanninw kofɔ ka daminɛ pikiri kɛbaw la kana se joli furakɛlaw o ni a ɲɔgɔnnaw la. Modibo Keyita ani a tamaɲɔgɔn san 8 kɔnɔna na u sera ka nin baara in de kɛ jamana kɔnɔ. Sisan an bɛ an da don faso baarakɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu fana nana ka na dayɛlɛ san 8 bɔɲɔgɔn ko o kɔnɔna na. Modibo Keyita ani a tamaɲɔgɔn olu fɛ an bɛ olu ta kelen kelen k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔn olu de ye Air Mali ko daminɛ ka ko sigi sen kan o ye faso pankurunboli cakɛda ye. Modibo Keyita ka fanga bɛ bin tuma min na o y'a sɔrɔ avion 18 o de bɛ Mali jamana tɔgɔ la a bɛɛ lajɛlen ye an ta ye. Yelen ani ji funti cakɛda ni o ye Énergie du Mali ye o tun bɛ jɔnya tigilamɔgɔw bolo tuma min na ni o ye tubabuw ye. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn kɛlen ka fanga ta u sɔrɔla o la ka a yɛlɛmɛ faso tɔgɔ la ni ka tila ka ni kura fiyɛ a la ka bolofara cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔnɔ. Fara kɔ o tɛ dilayɔrɔ Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw de ye o dilan ka na se Dugabugu o sukaro dilayɔrɔ ma. Cakɛda min fana bɛ yen ni o bɛ jikankurunko ko fɔ Compagnie nationale de navigation. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn olu de o dayɛlɛ. Kɔlɔn kɔnɔna ni o ye Office du Niger ye malo sɛnɛyɔrɔ min filɛ o ye a tun bɛ tubabuw ka mara kɔnɔna na tuma min na. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn kɛlen ka fanga ta u sɔrɔla o la ka yɛlɛmɛ faso tɔgɔ la ni ka tila ka ni kura ko o fiyɛ a la. Biriki dilanyɔrɔ min filɛ nin ye Maɲanbugu. Biriki bilenni dilanyɔrɔ min filɛ nin ye Maɲanbugu ni o ye biriketeri ye. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn bolonɔ don fo kana se imprimerie nationale ma ni o ye sɛbɛn ninnu bɛ dilan an fɛ yan yɔrɔ min na ani Sonatam. Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔn ye o baara kɛ. Imasi ni o bɛ an ka motow ni a ɲɔgɔnnaw ka olu kofɔ o dilanyɔrɔ Modibo Keyita y'o dayɛlɛ min ye ka se ka adamadenw ni o bolofɛnw ka olu latanga ni bilankɔrɔ ye n'an ko ma ko Caisse nationale d'assurance et de réassurance. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn y'o dayɛlɛ. Yiriko cakɛda entreprise malienne de bois Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn y'o dayɛlɛ. CEPOM Modibo Keyita y'o dayɛlɛ. Nɔnɔko cakɛda Union laitière de Bamako Modibo Keyita bolonɔ don a n'a tamaɲɔgɔn. Sogoko cakɛda ni o ye abattoir frigorifique de Bamako ye Modibo Keyita n'a a tamaɲɔgɔn bolonɔ don. Somafam ni o ye minɛnw ye minɛn minnu ni olu ye nɛgɛmaw ye o bɛ dilan cakɛda min kɔnɔna na Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔn olu bolonɔ don. Somapla ni o ye minɛnw ye minɛn minnu dilanlen don ni mana ye o cakɛda Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔnw y'o sigi sen kan Mali kɔnɔ. Somiaxi ni o ye makofɛn minnu bɛ yen
n'u bɛ dɔɔni ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan ani minnu bɛ dɔɔni jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ. O cakɛda n'o ye Somex ye Modibo Keyita a y'o sigi sen kan. Waribondonko la BDM Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔn nana ka na o sigi sen kan. Sonetra ni o ye foroba baaraw olu ni a ɲɔgɔnnaw ye a y'o sigi sen kan ka na se sumanko cakɛda ma ni o ye OPAM ye ka na se waribondonko BMCD a y'o sigi sen kan n'a tamaɲɔgɔn. Radio bɛ dilan yɔrɔ minnu na ni cakɛda min na ni o bɛ wele ko Sokoram ka radio dilan an yɛrɛ fɛ yan i yɛrɛ ka a lamɛn i fɛ yan ni o ye bolola radioni ninnu ye a belebele fara a fitinin kan. Librairie populaire du Mali o sen bɛ a la. Somapec ni o ye faso cakɛda ye min ni o bɛ golow ani golodogili baaraw ni ka o kofɔ. O Somapec min kofɔlen filɛ o ye o tun bɛ an ka jamana sɔrdasiw olu ka samaraw fo kana se u ka ceinture ma ka olu dilan fo kana se dulokiw ani pantalon ninnu olu kolokisɛw ma ni n'o ye bouton ye. Somapec ale tun bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn. O ka bɔ yen fana tuguni Baginda ale ye tomati dilayɔrɔ kana se cakɛda wɛrɛw ma minnu n'olu bɛ dumunifɛn labɛnnen lasago boîtiw ani forokoniw olu kɔnɔna na o cakɛda n'o ye Sokoma ye. Société de conserve du Mali Jajuruko cakɛda ni o ye Office cinématographique du Mali ye o bɛ a la. CMDT o bɛ a la. Simanko cakɛda n'o ye Sosima ye a y'o sigi sen kan. Pharmacie populaire du Mali n'o ye fura feere o cakɛda ye a y'o sigi sen kan. Somalibo n'o bɛ boisson ko kofɔ a y'o dayɛlɛ a n'a tamaɲɔgɔn. Cakɛda min sigilen don sen kan ka sanu ɲini ni ka tila fɛnɛ ka sanu bɔ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Sonarem a nana ka na o fɛnɛ dayɛlɛ a n'a tamaɲɔgɔn. Fasodenw olu ka bolofɛnkow ɲɛnabɔli cakɛda n'o ye Société d'équipement du Mali ye a y'o sigi sen kan. Sanubɔ cakɛda min bɛ kalanna ni o ye la mine d'or de kalanna Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw bolonɔ don. Cakɛda min sigira sen kan ka mana forokow dilan ni an ko ma ko usine de sacherie ani bɔrɔ sugu sugu de bɛ yen ko suman bɛ se ka lasago o kɔnɔ. O cakɛda n'o ye usine ye o dayɛlɛla sankaw olu fɛ yen Modibo Keyita a n'a tamaɲɔgɔnw fɛ. Safinɛko ani tuluko cakɛda UCOMA kulikorokaw olu fɛ yen a ye o dayɛlɛ ka dɔ kɛ kulikoro ka dɔ kɛ kita ka dɔ kɛ kucala. Sɛbɛnfuraw gafew livrew olu bɛ labɛn cakɛda min na ni o ye les éditions populaires du Mali Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw bolonɔ don. Sɛnɛ tɛ se ka ɲɛ minɛn minnu kɔ ni an ko ma ko usine de matériel agricole Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔnw bolonɔ don n'a bɛ wele ko SMECMA. Ka minɛnw labɛn bɔgɔ la n'an ko ma ko usine céramique Jikɔrɔni Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔnw ye o de sigi sen kan. SEMA n'o ye Société d'équipement du Mali ye Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔnw bolonɔ don. Phosphate min bɛ Telemsi ani Burem kofɔ Modibo Keyita ni a tamaɲɔgɔn ye yen dayɛlɛ. Nɛgɛsira cakɛda n'o ye Régie des chemins de fer ye Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw y'o dayɛlɛ. Waribondonko nasira fɛ Banque de la République du Mali Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw y'o dayɛlɛ. Stade Omnisport Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw olu bolonɔ don. Stade Mamadou Konate Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw y'o tɔgɔda k'a sɔrɔ galegale a tun bɛ wele ko Stade Père Bouvier fo kana se Wɛnzɛn Kulubali o tɔgɔla yɔrɔ ma ni o ye Stade Wɛnzɛn ye Modibo Keyita a n'a tamaɲɔgɔnw u ye o tɔgɔda. San 1962 Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw u ye Mali wari ladan. O Mali wari min n'o tora senna fo ka taa se san 1984 ma. Wa baara fɛn fɛn de kɛra an ka jamana kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛ ni Mali wari in de ye. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw olu bolonɔ don. Dunanjigisoba min bɛ an fɛ yan n'a bɛ wele ko Hôtel de l'Amitié o nana ka na jɔ Misira jamana ale ka dɛmɛni o hokumu kɔnɔna na k'a lase Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw ma a don kama. Marikalakaw olu fɛ yen les ateliers centraux de Marikala o ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni marifaw tun bɛ labɛn yɔrɔ min na fo kana se marifa kisɛw olu ma ka an ka finitigilakaw senkɔrɔma tintin ni o ye. Irisi jamana mɔgɔw olu ka dɛmɛ don ka a lase Modibo Keyita ani a tamaɲɔgɔnw ma. Pankurunko yɛrɛ nasira fɛ n'o ye jamana kɔnɔdenw olu tali ye ka taa n'u ye jamana ni jamana. Pankuru 18 o de tun bɛ an bolo nka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ taa kuma min na o y'a sɔrɔ pankuru kelen tɛ min bɛ jamana tɔgɔ la. Mɔgɔ minnu tun bɛ o pankuru boli a bɛɛ lajɛlen tun ye fasow denw ye minnu yɛrɛ fana bɛ yen ko olu bɛ dumuniw walima jisumaw ani o ɲɔgɔnna fɛnw k'o di mɔgɔw ma a kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen tun ye an ka fasow denw ye. Pankuru nin fana a dilanbagaw bɛɛ lajɛlen tun ye an ka fasow denw de ye. Bolifɛnw o minɛnmisɛnw n'o ye mɔbiliw ye o minɛnkunbaw ni o minɛnmisɛnw ka olu labɛn an fɛ yan. Cakɛda min sigilen don sen kan Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw fɛ ko Betram o nana ka na kɛ cakɛda ye min ye jamana kɔnɔdenw jigi tugun. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw olu bolonɔ don. Ka an ka jamana kɔnɔdenw hakaja mɔgɔ fɛnɛ bɛ an fɛ sigi la ka olu ta ka bɔ ni u ye duguba dɔ la ka taa n'u ye duguba dɔ la hakaja togodaw la. Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw olu ye cakɛda sigi sen kan min bɛ wele ko CMTR. Ka jamana kɔnɔdenw ka olu fiyɛrɛ bɔ Modibo Keyita n'a tamaɲɔgɔnw u ye Comatex sigi sen kan segukaw olu fɛ yen. Opération Riz, Opération Pêche ni o ye maloko fo kana a se mɔniko ma.
Mopti marala Modibo Keita n'a tamaɲɔgɔn u y'o baara kɛ san 1964 Magan jamana masakɛ ni o kun ye Ala ma hinɛna Faisal la ale ye tile 3 tagama kɛ kana Mali jamana kan o ye a siɲɛ gale Faisal a ka tile 3 kɛ a kunfɛ wali jamana o kanana a ye layidu ta Modibo Keita ye k'a fɔ ko a na juma misiri belebele dɔ jɔ k'o di Modibo Keita ani a tamaɲɔgɔn ma hakaja Mali jamana kurukara bɛɛ lajɛlen ma nga Ala yɛrɛ ka latigɛ o kɔnɔna Faisal ale nana ka na ntanya wa min ye janfa ye o kɛra Modibo Keita la ni k'ale minɛ nga an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Faisal ani Modibo Keita olu fotow ye o bɛ juma misiriba in kɔnɔna Ibrahim Boubacar Keita Ala ma hinɛna ale la ale nane fanga na sa ale nana ka na misiriba in yɛrɛ ka tɔgɔ yɛlɛmɛ ka kɛ Ura Faisal ye ka sababu kɛ min ye Modibo Keita ye layidu kun tara ale Faisal o fɛ k'a fɔ k'a na misiri in di wa Modibo Keita de tɔgɔ kosɔn ani a tamaɲɔgɔnw kosɔn misiri in a tɔgɔ nana kana da Faisal la Ibrahim Boubacar Keita o fɛ walasa ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Modibo Keita yɛrɛ de kun ye misiri nin laɲini Magan jamana faama fɛ ni o ye Faisal ye a don kama